Neti sanfɛ Bamako 24. Nyanga kunnafoni ye bamanankan na. An balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔrɔtuma bɛ bi ntɛnɛn ye dɔ furancɛ daminɛ dɔ fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nazarasan kalo 4 na avili kalo don bi o tile 26 de ka bɛn 2021 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ o bɛ wele ko sunkalo an b'a la k'a fɔ sunkalo bi o tile 14 de jate la san kalo 9 don. Hejira san 1442 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnnen k'a fɔ sibirido walajugu kɛbaa dɔw ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin an ka jamana lakana tigilamaw ma ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na fasoden bɛɛ lajɛlen y'i ka dusumakasa yira Idris Debi Itno ale janaja kɛra juma tɛmɛnen na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la Joyila marabolo kɔnɔ ni waati na dabɛ maaw ye sunɔgɔtu ye wulikajɔ kɛbaa dɔw de ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin dɔgɔden dɔw ta to la min ye ka dɔ k'a fɔ bɛlɛkɔ o kɛra sibiri tɛmɛnen na ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin baw ma k'u bololafɛnw daraki kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la lakanabaliya hukumu kɔnɔ na Gawo marabolo kɔnɔ na an ka sira cakɛda min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye sira ye fɔcogo la sonata mun sigirɛti o baarakɛyɔrɔ walajugu kɛbaa dɔw ye walajugu ta ka ɲɛsin ye ma ka cɛnniba ta ka don yen kunna kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la nunu de bɛna ka kunnafoni kunbaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan ka lase ma balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ sibirido ye wulikajɔ kɛbaa dɔw de ye wulikajɔ ta ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na ka ɲɛsin an ka jamana lakana tigilamaw ma ka gun ɲɔnɔna Seroweli kilo 12 Bonyango an ka jamana lakana tigilamaw nana cun u ka janjugu kɔnɛ na o kɔni kɛra so ye u ye wulikajɔ ta o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen ka marifa ci yɛrɛ ta tuguni ka ɲɛsin Mali lakana tigilamaw ma o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la jamana lakanabaaw y'u kɔtɔrɔma bɔ n'i y'a sɔrɔ ka marifakan ta ni ka ɲɛsin u yɛrɛ ma kɔni kɛra ka dɔ k'a fɔ mugu ci ɲɔgɔnna ye o sen fɛ an ka jamana kɔnɔ na Mali lakanabaaw la maa kelen o ni tora ka maa 4 k'olu jɔngi kuma min na n'o kɛra lakana tigilamaw ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka se ka wulikajɔ wɛrɛ kɛ ka yɔrɔ in magɛn ka fɛrɛ bɛ lele tigɛ maa minnu tun ye waleya in kɛbaa ye ka ɲɛsin u ma ka se ka k'u gɛn fo ka wulusiw nɔfɛ o kɔfɛ ka tila ka mugujugu fili daw k'olu kɔni kɛ mugujugu caman bɛ an b'a lɔn k'a fɔ u y'o fili ɲɔgɔn an b'a lɔn k'a fɔ waleyajugu kɛbaa olu dagayɔrɔ la a kɔni kɛra sababu ye maa caman ka fɔ la ko sigida kɔnɔ na kabini ka dɔn k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya n'i y'a sɔrɔ u kun tɛgɛnɔ bilala waleyajugu kɛbaaw e ka dɔn olu ni sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ ne ni tun kɛra fɔlɔ ka dɔn k'a fɔ sigidalama bɛɛ lajɛlen tun bɛ siran k'a fɔ ko nin kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'i ka dɔn ko nin kun bɛ sɔrɔ sigidalamaw kan nka maa caman y'a dɔn sigida kɔnɔ bi k'a fɔ ko nin kun tɛ foyi ye min ye ka dɔn k'a fɔ jadiwala tigilamaw yɛrɛ k'a fɔ k'a b'olu ni jamana lakanabaaw cɛ ko hali nin t'o ko de dili don tola ye wa nka kuma kɔlɔmɔrɔ tɛ dara an ka jamana lakana tigilamaw olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ maa ninnu k'u gɛn fo ka wulusiw nɔfɛ ka tila ka maa caman sɛbɛkɔrɔ fa u la ka minɛn caman tiɲɛ ka tila ka i ka dɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ maa caman bɛ e ka dɔn ka tɛgɛ da olu bɛɛ lajɛlen kan an ka jamana lakana tigilamaw ye olu kɛ sibirido kana kunungo fɛ kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ ko tugu yɔrɔw la k'u yɛrɛ lajɛrɛ dɔw la ko kura o waati kelen kɔnɔ an ka lakana tigilamaw ye labɛn wɛrɛw kɛ u b'a la ka wulikajɔ ta n'i y'a sɔrɔ mununu zalo ka se k'o ɲɛsin maa ninnu ma u bɛ fɛɛrɛ fɛn na ka se k'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni k'u ŋaniya segin u yɛrɛ ma an b'a la k'a fɔ maa minnu jɔngɛn na olu taara ka na labita ni segu olu bɛ furakɛyɔrɔ la nin waati in na wa k'olu yɛrɛ ka furakɛyɔrɔ olu bɛ furakɛli min na olu ka jɔngɛni daw ko maa bɛ se ka segin n'a ye k'a fɔ ko jɔngɛni da minnu bɛ yen k'a tɛna kɛ kasara ye ka ɲɛsin tigilamaw ka ɲɛnɛmaya ma an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn basigi ni lafiya u bɛ an ka jamana sɔrɔ siraw sira fɛ ala ka an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ joronkaw fɛ yen dɔgɔfɔrɔn tɛmɛnen dara min kan n'an y'a yira la k'a fɔ ko dɔ ye a ba o sinamuso ka kan tigɛ n'i y'a sɔrɔ o ye dankɛ o waati kelen kɔnɔna na ko joro marabolo kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a wele ko tuba ko cɛ dɔ fana ale kɔni a kɔrɔkɛ u bɛ fa la nka u tɛ ba la ka muru kɔni turu la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la k'u fa tuma min na n'o kɛra an b'a la k'a fɔ wulikajɔ kɔni sera ka kɛ lakana tigilamaw fɛ joro marabolo kɔnɔna na a ma se ka taa ka dankɛ u y'a minɛ nka maa caman ka fɔ la ko a tun bɛ komi n'a fɔ hakili wasi tun b'a la kɔrɔkɛ in yɛrɛ de taara furakɛ tuma min na n'a nɔgɔyara ka sɔrɔ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka na n'a ye so
maaw yɛrɛ kun ɲinina ka bana kɔ ka ban ko i k'a dɔn ko kɔrɔkɛ muso de taara kunu ko a kana sugiri dun a wulila k'a jira k'a fɔ ko ka taa ale kunu nin waati na ale tɛ jɛn n'o ye a n'o ye kuma min fɔ n'i y'a sɔrɔ kumaw gɛlɛyara ɲɔgɔn kan a ma dɔ wɛrɛ fɔ dɛ kɔrɔkɛ nanen kɔfɛ n'i y'a sɔrɔ kɔrɔkɛ yɛrɛ ma kuma na kɔrɔkɛ dan a ka dumuni kɛ ni ka don so kɔnɔ waati min na a taara kɔrɔkɛ nɔfɛ ten ko n'i y'a ye o muso b'a jama kɔnɔ o y'ale de o ye kɔrɔkɛ de nɔ ye ka taa muru turu kɔrɔkɛ la ka kɔrɔkɛ kɔni kasara nin na ka sanga ni kunnafoniw ye kuma min na nin kɛra o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen kɔni na fɛɛrɛw sera ka kɛra lakana tigilamaaw fɛ ka tɛgɛ da kan nin waati na a bɛ bolola kɔrɔkɛ in kɔni o kɔni daya nana i k'a dɔn a ka wulikajɔ kɛra so ye ne ka kɔrɔkɛ kɔni ne k'a bɔnɛ nin na an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen ka bi fatɔkɔrɔ ale fɛ tulonkɛ o kun da man ka janya sɛbɛn n'a tulonkɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka dɔn olu bɛ ɲɔgɔn na dɛ min ye ka dɔn k'a fɔ janto yɛrɛ na an ka olu sabatini n'a ɲɔgɔnɛ fɛn fɛn bɛ yen e ka dɔn ni mankan tɛmɛna ni cɛ e ka dɔn min latigɛlenbaw bɛ kɛ nka dɔ bɛ dɔ la i ka dɔn k'a fɔ e b'a bila e yɛrɛ y'a tila ko kumanin dɔ ten o y'a sɔrɔ min b'ale kɔnɔ a y'i ka dɔn o ni min bɛ yen olu cɛ ka jan ɲɔgɔn na ala ka hakili ɲuman d'a ma nin n'a ɲɔgɔnɛw yarabi k'an kisɛ u kɔlɔlɔ ma n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ seli ɲɛkɔrɔ la o sera tacaw bɛ yen o kɔfɛ bɔji tigilaw olu bɛ yen nin waati laban ninnu na n'i ye jateminɛ k'a daminɛ sibirido la falajɛkaw fɛ yen an b'a la k'a fɔ cɛ dɔ ale de nana ka na maaw sigilen sɔrɔ e ka dɔn a ɲɛ bɔlen bɛ dɔ ka moto kura fɛ ka sɔrɔ ka wari di kamalenni dɔ ma o yɔrɔ la 400 k'o ka taa sanni kɛ ka na d'a ma o taara d'a ma k'a bɛ moto kan kari ja dɔ bɛlɛbɛlɛnen o ɲɛ b'a la o yɔrɔnin bɛɛ la o sina ka maaw wele ten u nana koli k'a minɛ k'a siri ka taji o kɔfɛ ka sɔrɔ ka jurukisɛ kɔni kɛ o kɛ k'a siri ka taji ni marito k'o ta ka na k'u b'o jigin a kan musokɔrɔba dɔ nan'i fili ka kule ko a b'a ɲini ala fɛ maa si kana s'a ma musokɔrɔba in ka kule kama u tora o la lakana tigilabaaw nana u y'a di o ma n'o kɛra i ka dɔn k'a fɔ sibirido o dugusajɛ kunungo yirimajɔ miirida la min i ka dɔn k'a fɔ musomani dɔ ale nana i ka dɔn k'a fɔ kana ka moto jɔ ka don bitigi kɔnɔna na ka sanni kɛ dama sɔnna ka bɔ dama o y'olu ka moto ka sin ka o moto in ta ten n'i y'a sɔrɔ o ye jakarta ye jakarta min bɛ yen n'a couleur bɛ wele ko rouge bordeaux bilenman i ka dɔn k'a fɔ o tɛ kosɛbɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a dulen don k'o ta ka taa n'o ye k'o to waati kelen kɔnɔna na min i ka dɔn k'a fɔ an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan wula bɛ taa se waati min na musolaka dɔ ale bɛ ka gudɔrɔn tigɛ a ka saki bɛ a kɛrɛ la an b'a la k'a fɔ dɔ sina ka to moto ka ten ka n'o puruti o la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la muso ko a y'a minɛ o y'a sɔrɔ yan tɛ a tɛmɛna o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la musolaka in ye sura ka taa kununko wulada bɛɛ lajɛlen ka kule la ko dalasi 40,000 ala ale ta cɛ ani telefɔni 2 minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye i ka dɔn k'a fɔ telefɔniw ye minnu ye telefɔni ɲɛnamaw ye nin bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ an ka janto an yɛrɛ la nin waati ninnu ani ye jateminɛ ni seli ɲɛkɔrɔlaw bɛ se bolofa b'a kan minnu bɛ n'u bannen bɛ fɛnkɛ ma minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ti fɛnkɛ dɛ u ti dɔwɛrɛ ɲini ka maaw minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ fɛnkɛ ka se ka maaw sigi u sisabara kɔnɔna ka tɛmɛ an bɛ dugawu kɛ maa maa bɛ ni ɲɔgɔnɛ kɛ n'u ma sɔrɔ bi ala ɲɛ b'u la u bɛ ala bolo an bɛ dugawu kɛ ala kɛnɛ ni aw kelenkɛna bɛɛ lajɛlen an k'an janto an yɛrɛ la ala k'an don kalodibi la n'an bɔra yen an balanan k'a fɔ fana kaw fɛ yen kɛrɛnniyana min ye ka dɔn k'a fɔ kɛrɛ la o kɛrɛfɛ bɛlɛkɔ ale fanfɛlaw la min ye bɛlɛkɔ sugu ye o sibiri o sibiri maaw bɔtɔ la k'u bɛ taa sugu la sibiri don nɛgɛ kaɲɛ 7 waatiw yɛrɛ de la dɛ tile gan dere fɛ marifatigi dɔw de taara maaw kunbɛn maa 8 bojanko n'i y'a sɔrɔ u tun bɛ motow la ka wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka se ka maa ninnu k'u bɛɛ lajɛlen lada k'u ka nafolo bɛɛ lajɛlen bɔ ko ne ye nafolo jateminɛ ko 10,000,000 kɔni a ka ca n'o ye walima a ka so ma foyi kelen t'a jɛw la ka se ka marifaw yɛrɛ ci nka ala kɔni an b'a u ye marifa ninnu ci ka se ka kɛ bagabaga hukumu kɔnɔna na kisɛ kɔni ma maa jɔngi i n'a fɔ ka maa sɔrɔ nka u ye maa dɔw bugɔ ni bere yɛrɛ ko wari ma sɔrɔ olu kunna fo k'olu sɛbɛkɔrɔ jɔngi olu dɔw bɛ labitani yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma nin waati na keɲaba dɔ ale yɛrɛ tun b'a ko ju la ale b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na an balimakɛ e bɛ min ne bɛ fan na an balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko sibiri sɔgɔmada fɛ sibiri ye bɛlɛkɔ sugu ye k'aw wulitɔ la ka taa sugu la marifatigi dɔw ye sira da aw ɲɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin aw ma a ko kɛra cogo di Ablaye a kɛra ten dɔn i bɛ sɔgɔmada fɛ an da to bɛlɛkɔ zɔrɔn bɔ an da sɔrɔ maa jugu min d'an b'a ɲɛ yen nɔ marifa b'u bolo mɔgɔ 8 mobili kɔnɔma a ka kɛ maa 50 o y'a maa bɛɛ da disi ka sa bɛɛ k'u wari bɔ ka dɔw bugɔ ka dɔw bana u tilalen dɔrɔn bɔ u ko an ka taa k'u ta k'u kɛ wari sɔrɔ la k'u taa quoi mɔgɔ 8 de don maa minnu ye nin kɛ aw la u tun bɛ bolimafɛn sugu jumɛn na o ko bɛ moto de la a bɛ kɛ moto 4 mɔ dɛ
bɛɛ ka ɲɔgɔn da la. O kuma ye labɛn sugu jumɛn na? Kirikoji kun bɛ dɔw la ani kifini kun bɛ dɔw la ani masige kun bɛ dɔw nun na quoi. Yani ka se jenja Tibabu bɛ kara yɔrɔ min na accident na pɔni na o bɛ bɛlɛko sira la yen nɔ bɔ. Ni kɛlen ka dɔ ni fiɲɛ sera mɔ ka taa. Yani ka se jenja dɔrɔn maa ninnu taara jale da an na yen o jɛlen mobili seri mɔ dɔrɔn bɔ u ko mobili faga dɔrɔn a ye mobili faga. Bon o se ka mobili entrer ka se ka tigɛ minnu bɛ mobili sanfɛ minnu b'a kɔnɔ a muso n'a cɛ dɛ u y'a bɛɛ bɛn ka duguma kan a bɛɛ ka nafolo bɔ. U kɔni ma marifa ci ma la. U ye marifa ci bagabaga la tile yɛrɛ nana ko ne sen kɔrɔ la tɛgɛ ma sɔrɔ. An ye kunnafoni sɔrɔ k'u ye dɔw bugɔ o ye tiɲɛ ye wa? U ye dɔw bugɔ fo ka joli bɔ ni bere fo ka dɔw mugu dɔw yɛrɛ taara furakɛli la yɛrɛ. Munna u y'olu bugɔ? Ko wari ma sɔrɔ olu kunna u ye olu bugɔ. A kɛra waati kelen jumɛn na coyi? A kɛra 7 heures sɔgɔmada 7 heures tile bɔli. U wele kɛra faamaw la faamaw taara nka faamaw mun sɔrɔ yen bilen polisikɛkaw taara gendarmerie mobili taara faamaw y'a sɔrɔ tilalu ka baara la u taara. U ye nafolo kasa min minɛ aw la a bɛ se joli ɲɔgɔn ma? A bɛ se 1,10,000 foli ma siga t'o la u ye min b'an kun a bɛ se 1,10,000. U taa yɔrɔ si ma dɔn. K'u taara Bobayanfa fɛ burusikɔnɔ dugu dɔw bɛ yen nɔ k'u kibaruya sɔrɔ la yen nɔ ka taa quoi u taara baaraɲinaba in dɔ. Maa ninnu kun bɛ kan jumɛn fɔ u ka tila ka nin kɛ aw la? O kun bɛ bamanankan de fɔ u b'a fɔ ko a ye wari bɔ a ye wari bɔ a ye wari bɔ u bɛ mugu ci a ye wari bɔ a ye wari bɔ a bɛɛ tun ye denmisɛnninw de ye nka faamaw ka marifa de kun b'u bolo marifa jugu ninnu o de kun b'u bolo. Nin y'a tiɲɛ damadɔ ye Bɛlɛkɔ mara la nin wulikajɔ in bɛ ka kɛ ka ɲɛsin ma mun de la u bɛ ka kɛ? Wulikajɔ kɔni kɛra la nka a ma se ka ban fana dɛ Abdoulaye. N'i ye yɛrɛ ɲininka u kun b'a la k'aw jateminɛ kabini aw bɛ taa de. Jateminɛ de yɛrɛ o de don parce que a ye kɛra yɔrɔ tilennen yɛrɛ la i b'i mɔgɔ ye a bɛ kilo bɔ yɛrɛ u ma jiri tigɛ ka da foyi fɔ u y'u jɔ sira caman jara n'u ka marifaw dɔrɔn. Ne kɔni bɛ min fɔ faamaw ye hali bi u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan u ka sira u k'a lakana dɔɔnin n'o tɛ n'u m'a lakana a bɛ taa laban min na mɔgɔ t'a dɔn dɛ cɛ cɛnni na. Ne yɛrɛ min filɛ n'o marifa kun bɛ ne bolo ne tun bɛ kelen fa hali siga t'a la. K'an ka sira di k'an ka mɔgɔ de bila la k'a lakana yɛrɛ yɛrɛ de hali n'o bɛ sara u k'an k'o de kɛ. Non la lafiya dɛ an ka faamaw ma sɔn k'a lakana an b'a jɛ de lakana dɛ olu kisi kun ye ne sɔrɔ k'u ne fa ne yɛrɛ min filɛ ka kuma nin u ka kisi n'a bɛn k'ale sen kɔrɔ kisi ma ne sɔrɔ ala yɛrɛ de farala ka sɔrɔ a banna n'o ne yɛrɛ a kun banna pewu n'olu sɔrɔ a kuma la yɛrɛ hali sisan ne kilo bɛ wu fɔ hali sisan walayi hali sisan kilo kelen kɔni marifa k'a fɛ. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye walima nin ɲɔgɔnna dɔ deli ka kɛ yen de? Nin ɲɔgɔnna dɔ gɛrɛ ka kɛ sanko fana ko kura ko nin kalo kelen in na nka o ko de anw ye lakana bɛlɛ yɛrɛ de don. An balona k'a fɔ ni tun y'an balimakɛ dɔ kan ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ ale yɛrɛ tun bɛ a ko ju la fɛn bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan fana n'a lamini k'a dɔn k'a fɔ bi lakanaba minnu bɛ an bɛ fɛn min fara nin kan u ka dɔ fara cɛsiri kan an ta fu tɛ baara la nka an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan u ka cɛsiri jala n'i y'a sɔrɔ ni kelen don u k'a ka fila ni fila yɛrɛ don u ka dɔ fara a kan minɛnkura caman bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u dira Joyila marabolo kɔnɔna na lakana tigilamɔgɔw ma u ka maa ɲɛmaw fɛ an bɛ minnu kalama mobili kuraw ka taa se u ka tanikasegi kɛmɛnanw d'u ma n'a fɔra k'o bɛ sen na n'i y'a jateminɛ bi fana gendarmerakaw bɛ yen polisilakaw bɛ yen nin yɔrɔ in na ka se ka wulikajɔ kɛ sugudonyaw fɛ lakana tigilamɔgɔw ka tɛmɛ maaw ɲɛfɛ walima ka tɛmɛ a ka dɔn k'olu bɛ sira in ka tanikasegi la n'o ɲɔgɔnna kɛra o de bɛ ka sɔrɔ i ka fusiri nin waleya ninnu dan na nka o ti kɛ fo n'a kɛra dama o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la u ni mɔbiliw walima marifaw u talen kɔrɔ kɔ i b'a ye o yɔrɔ la an ka lakana tigilamɔgɔw bɛ kɛnɛ minɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen o b'a sɔrɔ k'u taara ka dan kɛ o de b'a to sanga ni waati bɛɛ kɔnɔna ɲɔgɔnna bɛ kɛ n'o tɛ ka nin ɲɔgɔnna kɛ ni lakana sigilamaw n'u ye wulikajɔ kɛ ninnu ka wele bila yanfɛmɔgɔw ma u ka ɲɔgɔn kunbɛn a dɔ bɛ dɔ la nin dɔw ti danni kɛ dɛ fɛɛrɛ bɛ lajɛ ka tigɛ an bɛ dugawu de kɛ ala k'an lakana n'o tɛ an bɛ lamɛn an taara an bɛ yɔrɔ min na ka taa an tɛ yɔrɔ min na ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra yen min ye ka dɔn k'a fɔ Gawokaw fɛ yen wulikajɔ kɛbaa dɔw ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin o Sonatam n'i y'a sɔrɔ o ye sira fɔcogo la sira baarakɛyɔrɔ n'a fɔra sira min sira ko don n'o ye dɔ ye sigarati ye walima i ka dɔn k'a fɔ taba olu bɛɛ lajɛlen bɛ baara yɔrɔ min na o ye si ka dɔn k'a fɔ Sonatam de ye o yɔrɔ in k'i ka dɔn walejugu kɛbaa dɔw nana don ni marifaw ye ka tiɲɛniba ta ka ɲɛsin ye ma yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma a ma ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ tale ka Mamadu Ayidara ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Sonatam agence commerciale mun bɛ Gawo tarata don ka dugu jɛ araba la bandi dɔw nana ka yɔrɔ minɛ cɛ 8 ɲɔgɔnna u nana mobili la pick-up kelen na ka na ka gardien ka marifa da o la ani mɔgɔ minnu tun bɛ yɔrɔ kɛrɛfɛ yen nɔ baarakɛlaw dɔw tun bɛ yɔrɔ kɛrɛfɛ menuisier dɔw 2h30 ka na marifa ja o la ka dayɛlɛ ka Sonatam bureau in dayɛlɛ ka don cigarette paquet carton caman ta ka o bila u ka mobili kɔnɔ ensuite u taatɔ la u ye ta don u tasuma don bureau ni magasin bɛɛ la bon o bureau ni magasin kɔnɔna na fɛnw bɛɛ jenina k'a ta 2h du matin 3h du matin na fo ka dugu jɛ fo 6h du matin pompiers tun bɛ baara la ka se ka tasuma in faga u ye ta dɔn o yɔrɔ la tuma min na sigiɲɔgɔnw bɔra ka dɛmɛ don
pompiers nana ka baara tɔ lase mais a ma nɔgɔya u bolo dɛ parce que u ye taa ka segin 4 de kɛ ni camion ye walasa ka se ka tasuma in faga tasuma in sera ka faga fo 6h30 ɲɔgɔnna o kɔfɛ gouverneur n'a ka jamaw nana ka ɲɛ da yɔrɔ kan kana ka fana ka essayer ka a dɔn min kɛra nin ko in kɔnɔna kɔni an ye min perdu a ko la a ka ca kosɛbɛ parce que a ka ca ni $250 ye an kɔni ka an ka sɛgɛsɛgɛliw la an ka financiers ye mun fɔ an ɲɛna parce que carton mun tun bɛ a ka ca ni 1,000 a bɛ ɲini ka 1,500 bɔ o de tɛmɛna Tilakaw n b'a fɛ ka min fɔ fana ka fara o kan c'est que o agence kelen 2018 ni hakili b'a la hali sisan nɔ mois de juillet 13 juillet su 2018 mɔgɔ armeni kelenw nana tuguni ka yɔrɔ yɛlɛ en 2018 u nana ni mobili caman ye ka sɔrɔ ka cigarette carton 450 ɲɔgɔn ta ka taa n'a ye o kelen fana na o tun ye mɔgɔw siri ka gardien siri da la ni tɛmɛ mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ ka tɛmɛ a da la a su 1h du matin tuma na ka u bɛɛ siri ka sɔrɔ ka u ka baara kɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye ala tiɲɛ na 2018 u ma taa don yɔrɔ la mais ni zen u taatɔla ye taa don yɔrɔ la a bɛɛ ye mɔgɔ arménenw de ye fana an baloran ka fɔ ni tun ye maa dɔ Ayidara ni tun y'ale kan ye an bɛ dugawu kɛ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ka jamana misagara zarati ma yarabi ala kɛ an ka jamana don kalodibi la n'an bɔra ye k'a dɔn k'a fɔ alamisa tɛmɛnen na min ye ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ kɔnɛ na maaw bɔra ni ka taa EDM n'o ye courant cakɛda ye ka taa ye ka yira k'a fɔ u tɛna sɔn o min kɛra maa dɔw tun minɛna nka i ka dɔn nin waati na olu bila la nka u n'a ta bɛrɛ maa ninnu y'a yira k'a fɔ n'ala sɔrɔ alamisa don wɛrɛ ni laɲini ma kɛ i ka dɔn k'a fɔ n'o ma ɲinifɛn ma kɛ sɔrɔ fɛ k'u bɛna bɔ tuguni dɛ u y'a yira k'a fɔ gouverneur Bamakɔ kɔnɛ na ko olu ye sɛbɛn min caman k'a tɛ se ka bali wa m'olu ka sɛbɛn yɛrɛ tacogo faamuya o kɔfɛ ministre min bɛ yen k'o ye wari yɛrɛ min fɔ k'o ka d'ale ma n'o ye courant ministre ye k'o bɛ kɛ ka se ka courant ko sabati jamana kɔnɔ na k'o ka ca ni Mali yɛrɛ furuba wari bɛɛ lajɛlen na cogo faralen ɲɔgɔn kan maa dɔ b'u ka sira da ko senfɛ an ka dɔw lamɛn. an ye lettre d'information de ci gouvernement la an ka autorisation ɲini dɛ sariya ye mun ɲini anw fɛ o de ye k'a fɔ ko n'i bɛna manifestation kɛ i ka lettre d'information ci ka taa autorités ma cogo min na autorités ka disposition ta cogo min na ka se ka manifestation encadrer an y'o lettre d'information bila ka taa mais mun y'an surpris o de ye gouverneur ye ka se k'a fɔ an ɲɛna k'ale ka avis défavorable bila le droit de nous donner une suite favorable donc o de mun yira ale m'anw ka lettre contexte yɛrɛ faamuya donc an bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn an bɔra ka nisɔngoya de la heure 1 minute 10 n'o bɔra an bɛ taa so o ye gaji ci an na u b'an kɔnɔ bɔ an bɛ bɔ an bɛ taga n'an bougera yɔrɔ o yɔrɔ k'an bɛ taa yen nɔ u b'an nɔfɛ fo su kɔnɔ u bɛ ka gaji ci an na n'a fɔra ko e bɛ ka min da mɔgɔw kan bi bɛɛ b'a dɔn mɔgɔkɔrɔbaw funteni bɛ degré min na bi hali kuru Bamakɔ funteni tun bɛ je pense 45 degré 45 la courant tigɛ b'an kan waati o waati u bɛ courant tigɛ u b'a fɔ ko j'ai des lumières u bɛ courant tigɛ il faut k'an de ka bɔ k'an ka dusuba kasa yira u la an ye maliyɛnw de ye ni min filɛ nin ye ko sɔrɔsiw don polisiw don finitigilakaw don an ka impôt de bɛ kɛ k'u sara facture kɛ an bɛ wari bɔ k'an ka facture sara o bɛɛ la courant bɛ tigɛ i ka facture bɛ sara hali préfet b'i bolo courant bɛ tigɛ an nana sɔgɔmada in na ka na an ka dusuba kasa de yira u bɔra an ye demande kɛ ka autorisation ɲini k'an ka dusubasi kɛ ka sɔrɔ an yɛrɛ mago tɛ autorisation la maliyɛn bɛ yen an ka jamana constitution b'a yira k'a fɔ ni degun b'i kan bɛɛ kan ka wuli k'i ka dusuba kasa yira la liberté d'expression bɛɛ kan k'a fɔ ni ye k'i degun i kan k'a fɔ an wulila ka na u bɛ na k'an ka bali k'an ka bɔ yen ka gasi ci an na o ye kumasigi ko de ye Mali kan aw yɛrɛ ka Manantali baraji o courant o bɛ ka feere yɔrɔ wɛrɛ aw yɛrɛ ka Tawusa baraji o bɛ ka feere yɔrɔ wɛrɛ mais ka gasoil ɲini yan ka t'o kɛ Dar es Salaam ani Balenge groupe kɔnɔ groupe min bɛ yan ka ca an t'a da dɔn yɛrɛ gasoil de bɛ taa k'a kɔnɔ ka courant di anw ma an b'a san o m'an tɔɔrɔ o t'an ɲɛ sira la a ka d'an ma dɔrɔn mais o gasoil fana bɛ ka fiyɛ o tɛ ka k'o kɔnɔ terme dɔ bɛ énergie la technicien bolo ko ligne datugu ko den dayɛlɛ o de ka cɛtiri bɔ kan ye n'u ye sunguru tigɛ sisan u b'a ko masiri ko n bɛna ka yɔrɔ dayɛlɛ u bɛ courant tigɛ u bɛ taa sunguru tigɛ n'u nana kuma u b'a datugu directeur ka taa ka bɔ yen courant kun bɛ ka ɲɛ ka sɔrɔ a tɛ yan donc n'a nana n'a ma ɲɛ a tɛ se de ministre ka bɔ an da la ale tɛ Mali budget yɛrɛ da dɔn jango ministeriya ministre min bɛ wari ɲini ko ka courant ko ɲɛnabɔ wari min ka ca ni budget yɛrɛ ye jamana kunturu bɛɛ wari faralen ɲɔgɔn kan wari min ka ca n'o ko k'o d'e ma e ka courant ko ɲɛnabɔ e bɛ fɛ ka campagne de financer wa e bɛ fɛ ka courant ko de ɲɛnabɔ. an balona k'a fɔ ni tun ye fasoden dɔw kan ye kɛnɛ kan ye a ko ɲɛma dɔ bɛ yen o ye Mamadu Jula Darame
ale b'a ɲɛfɔ an ye nin wulikajɔ in ko nin ye dili kura de don de u la a ye kuma min fɔ o filɛ. An y'a remarqué k'a fɔ ministre de l'énergie ka bɔliko laban na a ye maliyɛnw nɛni a ko walasa ɲaga sɔrɔ kuranko la ko fɔ miliyari 2,000 ni miliyari 300 a tilala k'a fɔ ko fɛn min ma se ka ɲɛnabɔ san 30 kɔnɔ k'o tɛ se ka ɲɛnabɔ kalo 6 kɔnɔna la o ye nɛni de ye ka ɲɛsin maliyɛnw ma parce que olu bɛna don min u y'a yira an na k'a fɔ olu nakun ye de pour que tɔw ma se ka fɛn fɛn kɛ olu ka se k'o kɛ EDM ko bi a bɛ ka gɛlɛya min na se maliyɛnw ma a dogolen tɛ mɔgɔ si la ni e ka so kɔnɔ panneau b'i bolo n'i ka so kɔnɔ groupe électrogène b'i bolo n'i yɛrɛ ka so kɔnɔ n'i mago tɛ EDM na i k'a dɔn k'a fɔ n'i bɔra parce que i banara parce que i somɔgɔ dɔw banara ka se le CS comme le plus proche n'i y'a sɔrɔ ko courant tɛ yen i m'a kɛ mɔgɔ la i y'a k'i yɛrɛ la o hukumu de kɔnɔna la anw ko hadamaden ka lafiya o ye i ka hakɛ de surtout que anw de ka juru bɛ EDM na bi an bɛ yɔrɔ min na parce que n'i y'a jateminɛ maliyɛn fanba bɛɛ lajɛlen prépayé de bɛ maliyɛn fanba bɛɛ lajɛlen fɛ yen i b'a sara de consommation pour produit bénéficié donc n'i y'a sara n'i ma produit bénéficié i ka kan k'i ka hakɛ ɲini o hakɛ ɲini in de kɛtɔ an nana EDM da la n'an bɛna a ɲini EDM directeur fɛ fɔlɔ a ye maliyɛnw nɛni mun kɛ a ka bɔ ka yafa deli maliyɛnw fɛ filanan kurantigɛba mun bɛ ka kɛ a kurantigɛ ka dabila sabanan k'a fɔ maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen n'o de bɛ ka balo anw ka impôt la u bɛɛ lajɛlen ka groupe électrogène ta ka bu u ka da la mali wari kana kɛ ka groupe électrogène san k'a sigi mɔgɔ si ka da la k'i ye ministre ye k'i ye CNT membre ye ou bien k'i ye en tout cas haute personnalité ye an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye maliko la ka tila k'a f'u ɲɛna k'a fɔ nin ye ko damina de ni ala ni ala kira sɔnna an tɛ ka kuma ala ɲinɛ ma ni EDM kelen in da la yanni jeudi cɛ an ka hakɛ ye mun ye an ye mun ɲini n'o ma latigɛ n'o ma lawaleya yanni jeudi wɛrɛ cɛ an bɛ bɔ ka na EDM kelen in da la nka fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ anw ti k'a kɛ an yɛrɛ kama dɔw tun bɛ jama in na gazi y'a sɔrɔ n tulo b'a la dɔ y'a ɲininka ko n ka cɛ i bɛ mun na yan panneau b'i fɛ yen forage b'i fɛ yen a ko ale tɛ kɛlɛ kɛla ale yɛrɛ kama ale bɛ ka kɛlɛ kɛ mali bɛɛ lajɛlen de kama ale ka forage ani ale ka panneau n'o tɛ minnu bolo olu bɛ balo cogo di nin wagati in kɔnɔna la donc an b'a ɲini maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ jeudi wɛrɛ bɛɛ k'i préparé a ka fara an kan an ye mun kɛ bi nin kun ye a bɛ fɔ mun ma bamanankan na ko woro bila n ji la ni ala ni ala kira sɔnna komi u préparé ka na an kama jeudi wɛrɛ an fana b'an préparé ka na u kama. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye mamadu jula darame nin tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ an ka jamana basigi ni lafiya ye ka sabati an ka jamana kɔnɔ na ala ko hakili la o ni k'an bɛɛ bila o sira kan k'an ka jamana bila basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bamakɔ mairie olu ye mobili kura 2 sɔrɔ n'i ye faransi jamana jateminɛ u ka yɔrɔ min bɛ wele ko Grand Lion olu de kɛra sababu ye ni ka se ka nin di ka se ka dɔ bɔ kɛtaw la sango ɲɛta bɛ sabati cogo min na a dili kɛnɛ kan min ka dɔn k'a fɔ mairilakaw tɔgɔ la musolaka min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye ka dɔn k'a fɔ kamaralakaw furumuso Fatumata Tarawele ale y'a ka nisɔndiya yira sen fɛ mairilakaw tɔgɔ la ye kuma min fɔ o filɛ. Kɔni nisɔndiyalen nana ni camion ninnu tile minɛ bi an degunnen don dɔɔni a man nɔgɔn baara n'a ka di ye k'a kɛ ni minɛn t'i bolo i ŋaniya tɛ se a dan na donc anw ka partenaire Grand Lion an n'u bɛ partenaire ka 1999 u b'an dɛmɛ fɛn caman na mais surtout équipement na n'o ye mobili ko ninnu ye k'an dɛmɛ ɲamancɛ la komi assainissement bɛ Bamakɔ ka hukumu kɔnɔna la donc Grand Lion b'an dɛmɛ an ka compétence transférée la k'a se k'an dɛmɛ an ka se k'u baaraw kɛ ka ɲɛ pour que population bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ donc ni Grand Lion ye camion 2 de anw ma bi an nisɔndiyalen de bɛ o camion ninnu 2 minɛ donc Bamakɔ maire tɔgɔ la ani an ka conseil 27 tɔgɔ ni yɛrɛ tɔgɔ la an bɛ partenaire de Lion fo vraiment u ni ce u yɛrɛ ye u y'an dɛmɛ nin na a bɛ an ka baara nɔgɔya bɛɛ b'a dɔn ko Bamakɔ ɲaman ko kɛlen bɛ ka lawara bi ɲaman bɛ ton tuma dɔw mobili tɛ ka ɲaman cɛ olu ye mobili 2 min di an ma a bɛ se ka ɲaman cɛ komi n y'a fɔ cogo min na a bɛ se fɛnɛ ka jɔ sira kan ni mɔgɔw ye moto jɔ kojuguya ka ta ka bila kɔnɔ donc a b'an dɛmɛ an ka baara la a bɛ population dɛmɛ a bɛ circulation fɛnɛ régler en même temps donc an b'a f'u ye k'u ni ce et puis ni partenaire wɛrɛ bɛ u ɲɛ bɛ an na a ka d'an ye ka baara kɛ ka ɲɛ moyen t'an bolo u bɛ se k'an dɛmɛ comme Grand Lion y'an dɛmɛ cogo min na donc vraiment n b'u fo hali bi ala ka partenariat ni ala ka sinsin an n'u cɛ mobili 2 min dira ma an b'a f'u ye a dira service 2 ma o ka mobili 2 minɛ ka ɲɛ donc partenaire y'a d'an ma fu la mais u kana f'u y'a minɛ u k'a minɛ ko baarakɛminɛn don u k'a minɛ komi u yɛrɛ buruta don pour que a dira ma kun min na a ka se ka an nafa. ala ka k'an nafalan ye ni n'a ɲɔgɔnnaw ka se k'olu caya san an ka jamana gɛlɛya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'an bɛɛ bɛ k'o gɛnyɔrɔ ɲini ka bɔ an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya in an ka se ka ku a la ni k'a gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ fɛnw sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw bɛ wuli waati ni waati k'a fɔ ko ni sunkalo bɛ se an ye nin jigin nka n'a tabalile kɔnɔna na o bɛ kɛ komi n'a fɔ o bɛ k'a yɛlɛli sababu de ye bɛɛ lajɛlen bɛ hakilila de dɔw ye sanni feere kɛbaw ka taa se jagokɛlaw yɛrɛ ma an ka maa dɔw ka sira lamɛn.
fo ni min farala ka sinon fɛn ma bɔ a la parce que an yɛrɛ tun bɛ sukaro feere da mun na yanni sunkalo ka se dɔ farala kan tulu dinari o b'a cogo la dɛ u ye malo min fɔ fana ko dɔ bɔr'o la o fana mɔgɔw t'o dun sunkalo la o tɛ malo ɲuman ye. sɔngɔko la ne fɛ a ma changer ne bɛ sanni kɛ a mɛnna ni m'a san prix mun na hɔrɔnya sɔrɔ olu la o le ka min bolo la sama u ka nɔgɔya kɛ commerçant ye o fana ka nɔgɔya kɛ an sannikɛlaw ye. mɔgɔw k'a dɔn ko sunkalo nin dabɔra hinɛ kama mais a ma dabɔ gɛlɛya kama donc ni hinɛ nana je pense que sunkalo bɛ se ka passer ka ɲɛ. ne olu ko sukɔrɔ ma san ko 20,000 francs n'u bɛ k'a di 4000 na san or que taxi kun b'a la a bɛ taa ɲininka mais mun na e b'a di 4000 na parce que taxi tigɛra ka bɔ a la olu tɔgɔ b'aw bolo liste la aw bɛ don sugu kɔnɔ maintenant e ka sukɔrɔ ye joli ne ka sukɔrɔ ye nin da ɲini mun na e bɛ k'a feere nin na parce que n bɛ k'a sɔrɔ da nɔgɔn dɔ la ou bien da gɛlɛn dɔ la i bɛ k'a sɔrɔ jɔn bolo n bɛ k'a sɔrɔ karisa de bolo o directement i bɛ karisa wele e ka facture bɛ karisa bolo normalement an ye prix min di wa nkalon dɔ wa ko bɛna ten de o. an b'a lɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ maa dɔw ni tiɲɛlu kan ye sannikɛlaw ni feerelikɛbaw ka taa se jagokɛbaw ma o kɔfɛ an ka jamana kɔnɔ na san o san ni sunkalo bɛ se gɛlɛya bɛ na mun de la nin bɛ kɛ an ka karamɔgɔlakaw ka bolo kan min ye ka dɔn k'a fɔ diinɛ laselikɛla dɔ n'i y'a sɔrɔ ye karamɔgɔ Ali Sangare ka bɔ Banikɔ mun de la nin waleya ninnu bɛ kɛ an ka jamana maa ɲɛmaaw fɛ ka bɛn ni sunkalo ye an ka lamɛn. anw ka jamana ye jamana dɔ de ye ɲɛmɔgɔ foyi tɛ farafin jamana si kɔnɔ ɲɛmɔgɔ min n'a ka gouvernement olu ɲɛsinnen don jamana yɛrɛ ka lafiya ma o tɛ yen quoi gɛlɛya min bɛ farafin jamana kɔnɔ foyi tɛ ɲɛmɔgɔ ka tilebaliya kɔ an bɛ jamana minnu wele ko kafiri jamanaw dɛ yahudiw ni nasara ninnu olu ka ɲɛmɔgɔw ka ambition u ka miiriya olu ɲɛsinnen don dɔrɔn jamanadenw ka lafiya dɔrɔn olu ye jamana kɛ komi u ka du mais anw ka faamaw de ye jamana kɛ k'u ka du kɛ parti dɔ de ye jamana kɔnɔ ka bɛɛ ɲɛsin i yɛrɛ ka du ma komi an ka jamana fanba ye silamɛya tɔgɔ de ye jamana faama mana kɛ silamɛya tɔgɔ ye jamana faama mago bɛ jɔ sun musaka ni sun fɛnw na o tuma anw ka jamana bɛ sin ka gɛlɛya profiter o kɔnɔ pour silamɛw ka tɔɲɔ parce que jamana in yɛrɛ de mago bɛ silamɛya dabilali la ji jukɔrɔ mais u t'o yira kɛnɛ kan dɛ u bɛɛ ko k'u ye silamɛw tele la mais an ma dɔn foyi u tɔgɔ la min sera ka kɛ silamɛw ye an ye faama dɔw mankan mɛn minnu ko ɲina ko nɔgɔya bɛna kɛ sunkalo la kosɛbɛ ko bɛɛ bɛna ye mais gɛlɛya bɛ sunkalo kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a la wa mali yɛrɛ kabini ne yɛrɛ wolola a ma deli ka sunkalo kelen kɛ mali la k'o kɛra lafiya kɔnɔ maliw fɛ o tuma mali yɛrɛ de bɛ profiter an ka jamana faamaw silamɛw ka nin sangaba ninnu na ka gosili kɛ k'an tɔɲɔ ka da sago an kan ka kow gɛlɛya an bolo ka marchandise sutoki hali ni coronavirus ko kuma kun dɛ o laada yɛrɛ de wa ni dɔ farala min kan fɛn de b'o la o tuma o la o jamana faamaw n'u kun kɛra diinɛtigi ye walima n'u kun kɛra jamanadenw fɛ mesure dɔ kan ka sɔrɔ nin na sunkalo bɛ gɛlɛya san o san ka taa an bolo faama si ma se ka sɔrɔ min sera ka fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ jamana tɔgɔ la ko nin kalo kelen ka se ka kɛ mɔgɔw fɛ lafiya la an ka se ka sukaro sɔrɔ 60 kilo kelen mais abada a bɛ yɛlɛ de bɛɛ bɛ sigi ka yɛlɛ wa commerçant ba minnu bɛ yen n'olu ni jamana faamaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo olu bɛ minɛnw stocké n'olu ye minɛn min bloqué dɔrɔn o bɛ ɲini ka dɛsɛ sugu kɔnɔ mais ni sukaro bɔrɔ kelen kɛra hali 500 ye mɔgɔ bɛ sɔrɔ mali la yan min b'a dun hali n'a kɛra miliyɔn ye mais an fantanw de bɛ tulo bɔ n k'a ka gɛlɛn an bɛɛ dɛsɛra ka buru dun yan mais faamaw b'a dun hali n'a kɛra miliyɔn kelen kala kelen b'a dun mɔgɔ kan'i profiter k'a fɔ k'i bi gɛlɛya da jamanadenw kan ko jamanadenw mago bɛ fɛn dɔ la nin saga in kɔnɔ an ka ko gɛlɛyaw hali laya saga ninnu fɛɛrɛ kan ka sɔrɔ n bɛɛ la ka nin bɛɛ nɔgɔya jamana kɔnɔ mɔgɔ tɛ taa fɛn min kɔ dɛ i ka ɲɛmɔgɔ de kan k'o solution ɲini dɔ ka bɔ o gɛlɛya la pour que mɔgɔ ka se ka balo hɛrɛ la fɛn bɛɛ ka gɛlɛ hali bi kangaliba ka gɛlɛ an ka maliyɛn dɔ ye n wele ko ale ka kangaliba minɛna frontière la ko ka 70,000 sara ko k'a dédouaner ni 70,000 sara ko k'o dédouaner ni nana o mɔgɔna ma a bɛ se k'o san ka bɔ o yɔrɔ la gɛlɛya nana o tuma o la ko dɔw ka nɔgɔya dumunifɛn ninnu ka nɔgɔya ni balo tɛ yɔrɔ o yɔrɔ dɔrɔn foyi tɛ yen i bɛ silamɛya la mi kerecɛn la mi bolisɔnna n'i ma kɔnɔ fa i tɛ foyi la kɔnɔfa de ye fɔlɔfɔlɔ ye jamanadenw ni jamana faamaw an bɛɛ kan ka ɲɛsin o de ma o tuma faamaw ka laada yɛrɛ de ye nin ye k'a ɲini u fɛ mɔgɔ kana i taala kɛ gɛlɛya ye n'i ye dudenw kɔnɔ fa i bɛ hɛrɛ de sɔrɔ. an b'a lɔn k'a fɔ karamɔgɔ Ali Sangare ka bɔ Banikɔ ni tuyɛli ka ɲɛ a y'a fɔ cogo min na dununkan o balakan o damankan o kɔngɔtɔ tulo bɛ kolonkalakan na ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ala ka hakili ɲuman na an ka jamana ka se ka bila basigi ani lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an ka jamana ka yɔrɔba dɔw bɛ yen olu feereliko kɔni bɛ sen na minnu bɛ yen n'a kuma cayalen bɛ kosɛbɛ an b'a dɔn k'a fɔ an ka yɔrɔ bɛ n'i y'a sɔrɔ i n'a ye seko ni dɔnko yɔrɔba min bɛ yen ale feereliko kuma an b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ ka dilan nka yɔrɔ ninnu kɔni kuma cayalen bɛ nin waati in na an ka seko ni dɔnko cɛba dɔ n'i y'a sɔrɔ manikɛ ni ale b'a hakilila da ko sen fɛ an ka lamɛn. On dirait que an tɛ jamana kɔnɔ quoi min ka di min ye o b'o kɛ c'est vraiment dommage mais i n'a feereli kɔni
ayi o kuni o b'o ye cowboy film de la an kuni bɛ k'u lajɛ an bɛ k'u lajɛ jusqu'à ce que maga ka kɛ ina la an tɛ se ka kuma fɔlɔ cɛ kuni bɛ ka ina kura dilan peut-être k'a bɛ ka ina supérieur de dilan mais a kuni tɛ perdu parce que ina in bɛ se ka kɛ a bɛ ka min dilan o bɛ se ka kɛ ina supérieur ye donc l'État va récupérer u b'a ka wari segin a ma u bɛ yen kɛ ina supérieur ye mais ina in kuni denmisɛnninw ko k'u tɛ bɔ yen bi u tɛ bɔ yen sini ne mannequin b'u kɔ nin tɛ jamana bɔ dingɛ kɔnɔ quoi u ka usines dayɛlɛ u ka forow kɛ industrie ye kɔngɔ bɛ anw na aw bɛ ka taa an ka wari dɔ bɔgɔ la ala na kira aw yɛrɛ k'a lajɛ sa ne b'a fɛ ka min fɔ quoi vraiment il est temps an ɲɛ ka yɛlɛ an baloran ka fɔ manikani ka kuma o kɔfɛ fasole dɔ b'u hakilila di nin baara in kan an ka dɔw lamɛn ne yɛrɛ fɛ ina artistes kan ka wuli k'u jɔ o ko la pour que an ka bâtiment publics kana feere o cogo la tiɲɛ yɛrɛ la jamana kan ka jɔ a jɔyɔrɔ la o n'a ɲɔgɔnnaw la an ka bâtiment publics bɛɛ kana feere nin cogo la sinon mun ne bɛna to maliyɛnw bolo ni kelen ka miiri la ko ɲuman tɛ ka da kan yɔrɔ dɔw bɛ yen olu bɛ jate mɔgɔw ka tarikusow fɛ parce que a so ninnu dɔw fan dɔ fɛ a ɲɛdaw don quoi k'a fɔ ko nin ye an ka nin yɔrɔ kɔrɔ in ye bon a bɛ se ka singa a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye nka k'a feere ka bɔ an bolo pewu ne hakili la o baara ninnu tɛ baara ɲuman ye. ne kɔni bolo dɔw feereli ka ɲi dɔw feereli ɲɛ parce que n'i ye dɔw ta k'o lajɛ o bɛ sugu kɔnɔna na n'a a sera ka feere k'a di sugutigiw ma olu k'a jɔ ka kɛ sugu bulon ye o ka ɲi dɔw la mais caman de bɛ yen u b'a feere cogoya min na mɔgɔw b'a dɔn u b'a fɛ u yɛrɛ de ka masurunya mɔgɔw ma k'a baara de wari ɲɛnama tɛ sɔrɔ o kɔni sen t'o maɲi. an baloran k'a fɔ maa dɔ kan tun ye nin ye nin baara minnu bɛ senna bi CNT kɔnɔna na Abakar Sidiki Fɔnba aw ye weleli min kɛ ministre la ko senfɛ a kɛlen bɛ ka bila mun kan an k'a lamɛn. Depuis lisi bɔra ka ban dɔw y'u ta bɛɛ sara dɔw m'u ta bɛɛ sara an dun fɛnɛ b'a dɔn a sarala cogo min na a ma kɛ sariya kɔnɔ a kun kan ka kɛ de an bɛ fɛ ka nin yɔrɔ feere jɔnni b'a san diɲɛ bɛɛ bɔ a kalama dɔw bɛ na u b'a fɔ ne b'a san 20,000 dɔw b'a fɔ ne b'a san 40,000 o b'a sɔrɔ enveloppe min kan ka don a la o dadɔnnen don donc n'a ser'o ma a b'a feere fo ka taa se min ka wari bɔta mana caya o de ye vente aux enchères a kun kan ka kɛ o ten ɔ maintenant comme o sariya ma kɛ an bɛ tila ka jateminɛ kɛ fɛn fɛn ma kɛ sariya kɔnɔ o bɛ annulé de o n'o annulé la e min y'a feere kojugu la e kan ka mun kɛ i bɛ kiiri de o maliyɛnw yɛrɛ ma fɔ kiiri ka don yan an bɛ kiiri kɛ nin ko ni kiiri bɛ kɛ. an balana k'a fɔ Abakar Sidiki Fɔnba ni tun y'ale kan ye yɔrɔ minnu bɛ yen n'u feereli ko kumaw bɛ sen na Mamadu Cɛni Konate ale min tun ye ka dɔn k'a fɔ ACI o ɲɛma kɔrɔ don ale b'a ɲɛfɔ a baaraw nana cogo di an ka lamɛn. Saban kɛra du 27 la nka baara tacogo fɛ an nana sɔrɔ fila bɛ yen olu tɛ se ka feere basa gouvernement yɛrɛ ka service jɔnjɔn dɔw bolo kun olu dɛsɛra ka bɔ kelen bɛ yen o tɔnɔma dalen don banque la cité ministérielle min jɔlen filɛ ACI la k'o garantie kɛ tɔ filaw n'i tɛ dividende dugulen i t'olu yɔrɔ dɔn conseil supérieur de la communication tun bɛ so min na jardin dɔw b'u fɛ ko wɛrɛzoisillon olu fila olu ma se ka feere ka da sababu caman kan donc tɔ 22 in feere kɛra o de kan 22 in bɛɛ feerelen don k'a ban pewu k'a wari bɛɛ sara min yɛrɛ ni kabakoya ministre yɛrɛ nana assemblée la a ko i n'a dira dɔ ma ne ka mairie la dɛ fɔ ni filila jɔn y'a di a y'a di jɔn ma k'a di kan jɔn na an m'o fɔ i n'a mandat a yamaruya ma di anw ma ACI t'a kalama sango k'a feere maître ko k'an bɛ don min na i k'o don Mali code domanial la ka bâtiment feere concurrence la bɛɛ k'i tɛgɛ kɔrɔta o tɛ yen a bɛ dugukolo jalan de kan ko dɔw y a un vide juridique o tuma la ni Mali bɛ ni juridique bɛ laada ye min ye an bɛ taa Faransi gafew lajɛ n'o ye min fɔ an b'an tugu o la alors Faransi gafew ye min fɔ olu y'o tugu a la k'a yira ko min bɛ se ka bɛn an k'a kɛ feere direct y'a tigi ma ka san 2 ɲini a tigi fɛ a k'o to an ma an ka se n'a sɔrɔ gouvernement ka mɔgɔ b'a so kɔnɔ an ka se ka taa yɔrɔ ɲini o tigi la. an baloran k'a fɔ ni tun ye Mamadu Cɛni Konate u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ a ko ni a bɛ dibi o dibi kɔnɔ na ala ka yelen da ko kan ka se ka maaw bila u ka hakɛ kɔnɔ na an ka jamana kɔnɔ bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min na k'an bɛɛ kɛ hakɛ kelen an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye Idriss Déby Itno k'a dɔn k'a fɔ ale min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Tchadika ka jamanatigi tun don a ye wulikajɔ min kɛ farafinna bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara n'a ka wulikajɔw ye ale ka janajaw kɛra min ye juma tɛmɛnen ye Idriss Déby yɛrɛ tun ye jɛni ye dɛ Fatumata Mayiga i t'a ɲɛfɔ n ye. Idriss Déby Itno bangera san 1952 juin kalo tile 18 a kɛra Berduba a fatura avril kalo tile 20 san 2021 Jamina dugu kɔnɔ finitigilaka tun don wa Chad jamanakuntigi tun don
a kelen kɔ ka baccalauréat sɔrɔ a ye sarasuya kalanw kɛ Jamena san 1976 a ye a ka licence de pilote professionnel sɔrɔ Faransi. Idriss Déby Itno nana fanga la cogo di? A ye baara jumɛnw de kɛ ni a lakodɔnna diɲɛma fɛ? Tchad jamana ɲɛmakɔrɔ Idriss Déby Itno ye Hissène Habré ka fanga dafiri décembre kalo la san 1990 a tun ye layidu ta ko a bɛ a ka jamana bɛɛ fanga sabati ani ka jamana lakana. A ka san 30 fanga kɔnɔ a ye banbatiw ni diɲɛ dansogokɛlaw kɛlɛ. A tun kɛra cɛbɔ ye siɲɛ 6 jamana ɲɛmaya nɔfɛ. San 6 a ka fangata kɔ Idriss Déby ye kunkɔrɔta sɔrɔ kalataw la. Fo ka n'a bila san 2018 na a ye marabajɛkulu ɲɛma 17 de falen ka sɔrɔ ka o jɔyɔrɔ in bɔ a ka jamana kɔnɔ. Siɲɛ caman a ka fanga kɔnɔ banbatiw y'a ɲini k'a ka fanga dafiri i n'a fɔ san 2008 ani san 2019. Idriss Déby lakodɔnna fɛnɛ jatigɛwalikɛlaw kɛlɛli la G5 Sahel hukum kɔnɔ ani Tchad yɛrɛ dancɛw la. Salon a tun tara kɛlɛbolo la ka jatigɛwalikɛlaw kɛlɛ. O ko kunkɔrɔta kɔ Idriss Déby ye sɔrɔsiya jala marshaliya sɔrɔ. Tchad jamana ɲɛmakɔrɔ tun jɔyɔrɔ ka bon kosɔbɛ lakana sabatili la Tchad n'a a kɛrɛfɛ jamanaw na. Idriss Déby barika la Tchad sadasiw sera ka Boko Haram ka fanga dɔgɔya Nigeria, Niger ani Cameroun dancɛw la. San 2013 Opération Serval senfɛ Tchad jamana kelen ye sarasu 2,400 bila kana Mali kɔrɔnyan fan fɛ. Idriss Déby kɛra Union Africaine ɲɛmaa ye san 2016 ka taa bila san 2017 la. A ka laɲini fɔlɔ kɛra ka fɛɛrɛw tigɛ ka banbatiwalikɛlaw kɛlɛ i n'a fɔ Boko Haram. Banbatiw de ka kɛlɛ senfɛ Maréchal Idriss Déby joginna fo ka na se a ka fatuli ma. Min ye a denkɛ Mahamad Idriss Déby o ye a nɔra bila furancɛla fanga la. Idriss Déby ka suturaliw kɛra jumadon a ka jamana kɔnɔ. Diɲɛ jamana ɲɛma caman tun bɛ a kɛnɛ kan. U ye tasibila kɛ ka ɲɛsi banbatɔ ma ni ka sɔrɔ k'u ka dɛmɛ ɲɛsi Tchad marabaw ma lakana sabati kama. Idriss Déby an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya ale ni banbatɔw bɛɛ lajɛlen ye. Ala ko dugaw minɛ yarabi Ala. Fatumata Mayiga, Idriss Déby nin tun ye cɛba ye min bɛ n'a tuma dogo o tuma diɲɛ bɛ tan dɛ i n'an kɔ i n'an ɲɛ a kɔ lasimina yarabi Ala. Ala k'o fara k'o ta kan ka badabada nɔgɔya ka koto nɔgɔya yɛrɛ ye o bɛ kɛ sira sɔrɔli an fɛ ka taa jamana ko kana na mi ka do ka fɔ Julacɛ Jakite e kelen bɛ ka mun fara ɲɔgɔn kan bi diɲɛ jamanaw. An karamɔgɔ komi Fatumata y'a fɔ cogo min na juma tɛmɛnen Idriss Déby Itno ka suturaliw kɛra o senfɛ Tchadiyɛnw ye tasibila ani waleɲumandɔ foli kɛ ka ɲɛsin Idriss Déby su ma. Kɛra Tchad faba kɔnɔna na ka sɔrɔ ni ka laban ka taa sudu a fadugu la Amjaras Berdoba. Farafina jamana ɲɛma caman ani Faransi jamana ɲɛma ka fara jamana wɛrɛ maaba caman kan olu tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan. O kɔfɛ an bɛ taa Algérikaw fɛ. Algérie kulu min bɛ ka bɛjɛ fanga la fasa juma tɛmɛlen o maaba caman bɔra k'u ka nisɔngoya tagama kɛ Algérie kɔnɔna na. Nin tun y'a dɔgɔkun 114 de ye kabi nin kulu in kofɔlen sigira fo bi juma o juma o bɛ bɔ k'u ka nisɔngoya tagama kɛ. U ka laɲini de ye ko ka maaw bɛɛ lajɛlen minɛ cogoya kelen na sariya ɲɛkɔrɔla la ko maa si kana fisaya ni maa si ye ani ko ka maaw ni matɔrɔli dabila fanga fɛ. O kɔfɛ an bɛ taa Irak. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irak dugu min bɛ wele ko Bagdad. Irak jamana ɲɛmaaw tun ye dɔgɔtɔrɔso min jɔ Bagdad coronavirus bana kɛlɛli sababu la. O dɔgɔtɔrɔso in tasuma ye yen minɛ dimanche don. A sisi barika bonyana kosɛbɛ. Maa minnu tun b'a kɔnɔ olu tun t'a la ka se ka fiɲɛ sɔrɔ ka sama. O kɛra sababu ye ka maa 80 bɔnɛ u ni na ani ka maa caman k'olu bana. O kɛra sababu ye fana Tchad ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen a ɲɛma caman ka fara Irak kɛnɛya minisiri kan olu bɛɛ gɛnna ka bɔ u ka baara la ka sababu kɛ négligence ye. O kɔfɛ an bɛ taa Arménie jamana premier ministre Nikol Pashinyan n'a a yɛrɛ tɔgɔ ɲuman t'a la k'a fɔ a ka jamana kɔnɔdenw fɛ san damadɔ in kɔnɔna na. A ye lase dɔ kɛ kunun dimanche don Facebook bɔlɔlɔ sanfɛla la. O senfɛ a y'a jira k'a fɔ k'ale y'a jɔyɔrɔ n'o ye premier ministre Galiya ye k'ale ye o bila pewu ko nka ko sani ka premier ministre Gale kura suganti k'ale bɛ premier ministre ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ sani juin kalo tile 20 cɛ. O yɛrɛ donkofɔlen wasaden kalata kan ka kɛ Arménikaw fɛ yen nɔ walasa ka dan sigi politiki ko mankanw na. An karamɔgɔ nin bɛ dan sigi an ka bi kɔkan kuma foniw la. An bɛ dugawu de kɛ Julacɛ Jakite y'a fɔ cogo min na yarabi Ala an ka jamanaw ani jamana wɛrɛw Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya basigi ni lafiya ka se k'o cogo diɲɛ jamanaw kelen na bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. N'an bɔra yen bi ye sunkalo tile 14 ye su in na bɛ wele ko su 15 o nafila ye joli ye karamɔgɔ Maliki Danbele ka bɔ Joyila Banikɔ maabakaw ka Maliki Danbele ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Sunkalo su 15 an b'o de la a nafila a n'a dugawu o filɛ kɔrɔni
a nanfila ye jɔko 6 de arakan kelen o kelen na i bɛ fatiha kala k'a ban ka idaja nasrullahi kala siɲɛ 1 ka kulu walaw kala siɲɛ 35 salamu bilalen kɔrɔ kɔfɛ i bɛ nin dugawu in kala o dugawu de filɛ kɔrɔ nin ye allahumma arzuqni fihi ta'atal khashi'in واشرح فيه صدري بإنابة المخبتين بأمانك يا أمن الخائفين برحمتك يا أرحم الراحمين أبا من غافل كرو على أنجر سجى نزولين غنا مامون بسرا على أولوك باتو كتولا أني مامون بو يرم مجينو دوسكون بسرا على باتو كبما كذا غني باتو ناكرا ني مسرا على يا كوننا إبا يتوباجي على إكان كودي فوني سولين غنا ni yɛrɛ masegi baw olu ka yɛrɛ masegi o kɔdisi fɛrɛ togoya ye ala i k'o kɛɲɛ ni yɛrɛ ala ka danaya ye y'a ye ala min ne bi siranbaw e b'olu danaya ka bɔ o kuma ɲankata ma ala i k'o kɛ n'i ka hinɛ ye e ala min ye hinɛbaw la hinɛdi ye nin ye sunkalo a su 15nan nin ye o nanfila ana a dugawu ye ala ka ani sawaba bɛ maliki dameliya fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ kalo yarabi ala ka musaka nɔgɔya kalo in ka timɛ ko ɲuman yira an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen la minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a musaka nɔgɔyalen b'olu ma olu kɛ ka hakili sɔrɔ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ ni musaka nɔgɔyalen t'olu ma ka se ka nɔgɔya ta ni ka ɲɛ s'olu ma o se masa ramani ala k'o hakilila ɲuman da an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ bi tan ni bi ka di la sini bɛ se ka na gɛlɛya la dɛ bi yɛrɛ ka gɛlɛya ma sini bɛ se ka kɛ nɔgɔya ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'ala y'a nɔgɔya olu ma f'olu k'a dɔn k'olu ka cɛsiri tɛ u ka foyi tɛ ala min y'a di a se bɛ ala kelen ye ka tila ka dɔ wɛrɛ fara kan walima ka dɔ wɛrɛ bɔ a la o tuma an yɛrɛ dama ka hinɛ ɲɔgɔn na n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la an ka gɛlɛya kɔni fura bɛ sɔrɔ a la ala k'o hakili ɲuman da an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma